Lajabara kilingilina anga folibe auye malikono ani malikokan soromadina renouveau matin anga kunafunu wena bolimununkan anga bakuruba olu de fleni fembe talike anga jamana ministry korofla tekadara olu kan ka kenyani avion sanko kuma mi kun willeno anga jamana konnala kadamne kabirisa amba fla anita aninani fokana blasisana apma konni mesena o fene kofe fembe talike anga finitigila kaw olu kan minen sanko kuma do mumbe talike équipement militaire la ka kenyani o affaire tege kondara ni ministry maflaka ni obe sumelu bube maiga ko fo katasi madame Boire Félix Sogoma nunu kon me ko banani ni nyokonche amedom na iko bibina ka kenyani ni ministry koro flaka meneni ni affaire la anya ka fo kiritigala oluka la fasa ton konnala anya bala ka fo gele adoni obe uga jakulu konno ka kenyani aye wi gafe dobo gafe min konnala uyere beninte kelema akola ola ka ko de kera chugodi ameseka jumere famiani affaire kan isa Sidibe ale nyini ni chamanke akokan ani abena nyogola soro sogmadena kasika jamakulu kelingilena bela jinin kunafoni kasika to obabu kelen konnala alsa fembe talike biprem fasokola ale fene tunye dama kashi sebendo kabirista mbafla anita aniduru a wakati jamana kuntigi anaka gouvernement kataka olu juguyala ola sogmadena amena puma okan kusobe jemukain konnala onwa don bara nyogon welele oye Mamadou Sidibe nabe fo alima ko gandi malien ani abena nyogola soro sogmadena akon mena puma anye fembe talike fanga frontier fanga manyema ni oye Asimi Goitaye ale koni kusigi kuma aya yira ka fo ko ale bena saramita aye hakiya dofo akasara konnala ko okoni obena taka ke fenwere antena andado la 600 soni oni gandi bena nyogola soro ale bena kana adado ola ko yalma okobe niveau jumena Amadou El Kounari alebe yan sogmadena kasika donki baru lasi awma sori Ibrahim Diallo alebe sirabo la kaba ina folla dala ko la hawa danjogo ale sira docteur Makaba ko waliya jumankera jamana konnala ni Alexis Masson Oma ni bela jele menaira awla bi sogmadena Amadou insoli gawli marhabu shele biye tarata e dogogun kile flana biye ani sonjale nyogola soro kokura sogmadena jemukan keneka kene mi mana sigi kunafoni ate kotige malido mo be seka jokuna foni ya fon fena abela jele ndo be soro anga jemukan konnala bismillah tabarakallah jaranya kuma inna kan kadibina bismillah ko nyuma waira ka fo an kunye flandolo ani dabakala mununta bisogmadena anu lubla krefe folo ni ina ka ko ne kadi folo ni alabana lala bitana awi laba nala sona bi imse ka finya na bi nema etugu jele no kokura kibara wa chama be anno oni mingo ko kwa itabala sino anye do yuba o chama bala nga kiladona ka fo leveli ka chances anga jamana fakati nyema o fe mo chama leveli amunu mala ko liokoro kama chama boy jorola kama ore blaw nola antma ka fo kusebe ibaye follow permutation be ke noye ka dobo ya fe kata ya fe ka nyo fale nganya bala 600 woni ka mawuli ka bu jorola o fa kan bu ale ni kle flanina anta da be tali ke mani willa ka bu jorola ibe ke chugodi ga bara bolo dalin kuro be ke jume ibe muneke ibe blamuna abe adlonendo iba soro do be ni abe fo mo ko promotion ke ni bora duguma na fo ngora no echeli ni spora yoro do la obi bla ka to sanfe ka kene bara wenga amaga min chama ko ni sisan o ye ka fo chama me ka bo i joro la joro fale la mat se ka fi bi mangan kala sabula i bla la don no la ni mago jora la ko do fala nga bla ino la apma ti se ka samanga jangoni ya jate mene ke ma chama ma ka bo no la sisan da projet ko ndo ko sebe gamina atma ka so ma dai na sisa dani no sigata la tagalenye fe apologion alebe don soni Amadou ibena do okibaru yo bela jelen konnala yana ga do kuna funu kono ambe kanu maka kilingilina bela jelen fo mali kono ani mali ko kan kanu maka munu sera u ka chakero la lu so gale no renouveau télé la ambe u kilingilina fo Amadou ka fo bela jelen ba kuni che u ga dana la renouveau télé sugantili la me baka jamakulu antenyina au ko chuga shila radio renouveau la me baka au ni nyantuma ka kenya na ko wakatu chuga yi radio nyeleni ka bo segu ame segu na lamini ka folike radio benkan ka bo kerewani radio tiendugu ka bo jura radio futa ka bo yanfoila radio Besago ka bo Kuchala, radio Kanaga ka bo Joro, radio Pumakan ka bo Bla, radio Jigiya ka bo San, radio Naro Sabaya ka bo Nyaulini, radio Dame ka bo Boron, radio Fasukanu ka bo Welise Bugu, radio Nchiba FM ka bo Katifalaje, radio Nema FM ka bo Kasaro, radio Tolerance ka bo Mopti, radio Miracle FM ka bo Buguni, radio Kusata 2 ka bo
Jalakorobugu, Radio Altakadum, Kabo Sikasso, Amanina site internet Mali Bamada Lamebako, Kabo Franci, on a bololo sans fait moro ni obitalike, page renouveau FM renouveau télé abonné au Kilingeli, à mes belles jilinfo, Amanine, renouveau matin abonné Kilingeli na bella jilinko, Robeki Bisimla, Bitarata, Utukalo Kle Bisaba, Anikelen BFM kone Utukalo e Alebe Sabi, Ola, Soromadena, Kunafun Chamame Ambolokoro, Amena Munu Damne Sisa, Hani Wakati Buluda Chokwe. Noro benada kabala mali marabolo kilingilina bela jilin kono femi samia fefien obenachi anga marabolo kilingilina bela jilin kono fie mini ofanga otena bonya kusobe gongomblon obenake mali marabolo flakon nala obitaudeni ani kidal ko formi mena ke sababuye oluka yoro jan fleli kadam ne kilometre di duru katabla shekin bonyonkola nini marabolo flei wala mali fanto fegela fushi kontena na do yeli la gongomblon ko nasira fe fem koni sanji olubolo da chugole fleni biso ko madaina marabolo mesiku sigini sanko e oye kai nyoro kita nara kulikoro buguni ani segu bikle la fanato dunen ko fe wal mashufe mali marabolo kilingile na bela jile mesiki sigini sanko e fona nga koron fe marabolo olu yibo ala ola kliga ina fintin bolo da chuko olu fle nga marabolo kilingile na kono fe mi kai kawye olu ga fintin hakabi jo digere bisaba ani flala kulikoro olu tabeke bisaba ani kilinyi sikaso olu tabe jigna na mugwan konontona segu olu tabi jo bisaba ani sabala moptika o fe no kliga ina olu ga fintin hakea obeke digere bisaba ani duriye Tombouctou olutabeke bisaba ani wolonvlaye gawo lutabijo bisaba ani shekina kidal kaufino kligaina oluga fintin hakabeke digere binanini menaka olutabijo bisaba ani konontona femkoni tawdini olutabe yelengata digere binani ani nanina buguni kaufino kligaina oluga fintin hakea obeke digere muka ani konontoni kuchala olutabijo digere bisaba la femiye kita nyoro ani narai ni marabolo saba kligaina oluga fintin hakea bijo digere bisaba ani kilina femiye duwanzanka uye olutabijo bisaba ani zurula sankaw fino kligaina oluga finteni hakea obeke digiri bisaba ani sabaye banyangara olutabeke bisaba ani naninye joila kaw fino pardon kligaina oluga finteni hakea obeke digiri bisaba ani kilinye bamako distriki konna la norob na dakabala same fe fien bena chi fien mini ofangate bonya kosoe gele afoshi kontena na do flelu la gon blonko na sirafe fem koni sanko e obolodale no bis romadaina katase bik le bantoma bamako distriki konna la kligaina finteni hakea bamako kono obeke digiri bisaba ani kilinye fem koni wakati boloda chugoye oyeni bitarata doyina kadi auma sisa nebe Kennedy Amadou El Kunadema akatemene don kibarui Amaru utukalo fochuka wele la femi chochokalo ye alebe kunche bitarata doyina ola esera ka kunafuni jume one fada nyogon kan itika koroso komadaina Chocho kalobe kunjebi nga chocho te kunjebi fo iko famu amasoro la ka fo wati yelema na kololo be wati la iwa ila ndala nini kalo ko nimbeke kalo bebe ke jimiseni na ji fangate boyanga jite ta fo jibe chocho yoro chamana onga jire na marketi wo nyinanta marketi salon reta marketi wani bulika joma ke ali sa reta ticket amasoro la ka fo wati yelema na kololo be wati yelema be talike fen chamana abena ni jakungo ya abena ni fien juguye wa bena ni jiren na choko faleli fanta ibe jibu ba mun no bi cheni ke kusebe o doni baka ka fola ni bela jele bitali ke wati yelema aleni akololola d'accord saka mo ani duro dafara negenye wolon flaka ni wati na nyamana menyuru nyamana warabugo be nyamana bajebu wati kelebe morbugo ni bela jele bela dugu ye biso mandaina munu ma fle saka ani aka wati kele imbe ka donga fo an kromso ni an karamo ba no ye am tutu kanute wartem kulikoro manyamado ko madame la directrice ni sohoma ayo bisimila bi sohoma daina don kibaru Canada ile la kaba mumina talike anga jamana konna kibaru ya la bi bakuruba munube na ma sinsin o kan o ye ka fo
yelema ba donin do an ka jamana cakɛda bonda dɔw ɲɛmanya na min ye nin jɔako in na yɛlɛma caman kɛra min ye kibaruya kuraw fana bɔra commissaire caman fana falela mun na min ye 3e arrondissement n'o ye Tomoda ale kɔni jɔyɔrɔ falela maa wɛrɛ bilala ale nɔ la ka se commissaire wɛrɛw ma an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la kiri ani woyɔ wulilen do kokura Haut Conseil des Maliens de l'extérieur n'o bɛ tali kɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu jabala min bɛ Bamako yan nɔ kunungo sumasamali yɛrɛ guana dɔw ko datugura u ɲɛ nka an bɛna an da maga la sɔgɔmada in na yanni jaw farali kɛ ɲɔgɔn kan aw ye sabula su jafara ye kosɛbɛ an bɛna kuma a kan dɔɔni sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanna na transition a bɛna kuncɛ wa a tɛna kuncɛ bɛɛ lajɛlen b'a la k'i ta fɔ Mali dinɛ ɲɛmaw bɔra mankun kɔnɔ sabula min ye chrétien dinɛ bolofaraw ni silamɛ dinɛ olu jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la ka wele ka kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta ka bila jamanaden ma minnu ko an mɛrɛ mun ko an tɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ka jigin duguma u ka jisumani k'u koli ji la an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kan yirituru baaraw bɛ sen na ADS Association pour le développement de Somaso n'a ma ɲɛma ye marikacɛ daw olu kɔni fana ye somasokaw ka hali bi n'a ka bi laadaba dɔw latile n'o bɛ tali kɛ jama farali ɲɔgɔn kan ka taa yiriju ba caman turu an bɛna kuma kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanna na yɔrɔya kelen na fana min ye Kulikoro directeur min ɲɛsinen do Ozo Frère ma n'o ye commandant Bouakar Kulubali ale fana ka yirituru baaraw bɛ sen na hali bi n'a ka bi k'ale k'a dɔn ko fɔ Mali ka jakungoya ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka kɛlɛ ka ban pewu ti ɲɛfɔ yiri caman ka tun Segu kaw yɛrɛ fana fɛ min ye yirituru baara caman bolodalen do bi maire ani a ka jama fɛ an bɛna kuma jamana kɔnɔna kibaruya minnu kan bi ninnu y'a la belebeleba dɔw ye misɛnmanin dɔw bɛ bila minnu cɛma ka lase aw ma tɛmɛ politique kɔ sabula o kɛlen do an t'a la ye aw ni sɔgɔma aw ni ce salamu alaikum bonjour a y'aw dansi Mali dinɛ ɲɛmaw jɛra ka u bolo bila ji kelen na kunungo a bɛ tali kɛ alisilamɛ dinɛ Haut Conseil islamique n'o ma ɲɛma ye Seydi Ousmane Cherifu Madane Haidara ka taa se chrétien dinɛ archevêque ni o ye cardinal Jean Zerbo olu kɔni ka ma ɲɛma ani chrétien protestant bolofara ma ɲɛma minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra k'u tɛgɛ bila sɛbɛn kelen la sɛgɛbɛ min kɔnɔ k'o ye ko Mali bɛ cogo min na bi ko dinɛ ɲɛmaw sigira ka hakili jagabɔ kɛ ka kow don cogo n'u bɔ cogo jateminɛ ko u kɔni ye jateminɛ fɔlɔ min kɛ o ye furuku min bɛ jamana transition tacogo baaraw la k'u bɛ wele bila jamana bolofara tɔ de kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ k'i ye jɔsen ye jamana kɔnɔ k'a daminɛ politiki bangun kan minnu yɛrɛ bolo bɛ a kɔrɔ k'arɔ bɛɛ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ laadatigiw ani sigidama ɲɛmaw ni funakɛ ni musojɛrɛ jɛkulu maa o maa ye bolofara ye jamana in kɔnɔ ko u b'a ɲini bɛɛ fɛ i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ waasa transition ka sabati jamana ka hɛrɛ kama ko i k'o kɛ ka tila ka janto kɛ samasamali min fana bɛ transition ko ɲɛw la a n'a kuncɛ wa a tɛna kuncɛ olu y'a laɲini olu ye dinɛmaw de ye olu tɛ jahadi fɛ fɛn min bɛ se k'a to bɛɛ ani kelenya maliden bɛ don da kelen ka bɔ da kelen o ka sabati k'u b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ninnu n'a damada ye laseli ni weleweleda ye dinɛ ɲɛmaw jɛra k'u bolonɔ bila min sɛbɛnna ka ɲɛsin jamana faga ɲɛmaw ani jamana den kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma jateminɛbaa caman y'a fɔ k'a fɔ dinɛ ɲɛmɔgɔ kɔni ka wulili a ma kɛ gansan sabula tile filanin na patikolomajɛ o dugu jɛlen don politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale ni i k'a dɔn jamana politiki bolofara tɔ minnu bɛ yen hakilina jiginna Choguel kɔni y'u wele ko fila bonya ko kɛ nka laban min bɔra kuma minnu bɔra a kɔnɔ olu tɛ maa jigi sigi cogo si la a ma sɔrɔla k'a fɔ politiki maa tɔw ko welelen fɔlɔ Choguel kun y'a ɲini u fɛ a b'a fɛ jamanaden bɛɛ sen ka don jamana jɔli baara la a bɛ fɔ min ma ko inclusivité u k'u da don u ka hakilinaw ni laɲini ye minnu ye u k'olu fɔ n'o fɔra maa ye olu kɔni taara sigi ka hakili jagabɔ kɛ nka ko u ye laɲini minnu kɛ Choguel ye Choguel kɔni y'i sen da o kan k'o cɔngɔ fɔlɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ u lajɛ laban min kɛra ko lajɛ kɔni kɛra kuranɛ kalan ye sabula Choguel y'u wele fɛn min bɛ a fɛ a n'a jɛw n'u b'a fɛ k'o kɛ ko a y'o de fɔ u ye a bɛ n'a fɔ n'i ye lɔgɔliden wele ka digite kɛ kun ko wuli ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye politikimaw ko i b'a fɛ bɛɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen ko tɛ o na sira ye cogo si la o kuma u b'a ɲini Choguel fɛ
akase ka ko halibini akabi sabula politiki to makuru munu me jamana kono beni keleyan se ka sabati ni olu semado jamana mara bara tabulo la opuma ko shogali ko ni meki sinsi fe munu ka no do ija ko ya ko refondation ni asisi baw kene bina sigi no jamana bela jele farali nyanka ka hakilina bauta jamana mara choko kurawla ni ka don afo kala taw dala beni ko keje kuluba kede sigilie ko wati toni mimbe ko ni bela jelitina sega ke okono ni sogali ko ni ngwa abo jago yake abina wolo mina ko oluko ni sigale do ka fo obinu ganga faranka wati min fora mali deunga siga fo kono no ye kalotani sheki ye no toni rete predu boble ko otuna sega ko konna la kuma wanyi no fe ni kona na bashi jalangu da min nyinyi tu da konna la no ye politique mauka hakili na uyi tomba munube no ye ensemble pour le Mali EPM kata se ARP chema yuwer kulibali jigi akura Ahmad Usaini Amnyo Kino kata se minye tobulo farato munume dide mo adema PASG kase asuma CFP ya ni ton chama woro mamunu ko nyene hakili na udi yelema be o chema Musa Marani aka jew dina nyama ko nya ye nko bi kata chugo mina gole ya na bon ko kono kama ulu ko ni sola kan sebe ko ni ke ka ke blasrali ni wele da kanye dina ere nasara tigela kanyesi anga jamana ambarabao ani uje nyoma ako okonnala nambora yi anya 14 to minye commissaire mime 3e arrondissement no ye ikado nga fo commissaire Tomoda ale koni nya joro bla masorola ka fo jamana famo ye hakil na boka sega fale lido 3e arrondissement la commissaire kura donna na minye Amadou Ibolobo Maiga ale koni de suwantira ka bla minye 3e arrondissement ale kuna ni wati na nga madauma yele makura chama kira sabula mime talike Bamako ere konnala ya no minye direction régionale de police nationale no police ganye ma ba minyerebe okunyo kuna nana jera ka fo dana ya dara minye direction régionale de la police du district de Bamako marabulo fara tokola commissaire principal Fuseni Jakite commissariat du 3e arrondissement Bamako wiye commissaire divisionnaire Amadou Ibolobo Maiga ale koni garsege dona ola kata se commissariat de police 8e arrondissement minye kado commissaire danga o kera la ministre ngoy minye commissaire principal ya ni Musa Mbaye non bela jele commissaire falewuye e kado munu to kacha datna se kasa be manga ma yu yere nyinga ka fo ni faleli Qur'an no be talike muna jamana sharia ko ni me fe mi fo ye ka fo ni suma dana ya dari kan kabla joro dola ma munu ye isuwanti baye wali mai ka nyema nu ya ye ka fo faleli na fa be ku be fale ngama chamanga faleli dawdu suma kasale do te seria yoro be munu jatemne na klefly na ka fo mado no blala o masega be olunu krefe mado machushila nga ma chamango ni ya ira ka fo ni joro falila akele ka gelen ko sebe amasorola ka fo inana do no la ko do se kana no la nga mado refana ya ka fo falili do kechugo be ko abeka kodo mana o akoma tige damina ana nyine ni kaka nega di au maladria ale konna la nambora o yoro nunu na amena kibaria nasrati ke werela mi metalike M5 RFP maulu koninye sigi doke sigi mununa ukama bulu farado yenye foli doke uka hakilina doka jamana kunye manuka anga kiwara de laft mu yemi fuka magala mala angala je anga muso district muso munumbe anga tona M5 RFP uyeni nganyake ka tasi la kata anga tomba ma no ye panafricaine des familles a folo we kayula ka fo unu be nyogon fe ubuka tonkono bi ubuka tonkono sini o irala o ya folo irale ya ana flana ka fo uye muso dowdi muso mu ni uba pe ka demendo muso tonyogon na no ye muso munu bora yoro bula kana Bamako ya nu sigilembe Angela Bamako ya uyu ka kewele uye uya do ka foko deme kaka nuye donc ubuna demonstrado irula bi nu bino odige ola ubino odige o demonstrala no udigero ola avec sababu ye uyere bi se ka hakina do soro ka fanyini uyere yi wala sa ubise ka bo ubetugo binani voilà oye anyo oye ka fe pana kono donc ube fo fana la
u bɛna waleya min kɛ o ye bi ne formation banna ne formation kuncɛra hakilina kura de bɛna don an ka muso minnu bɔra kɔfɛ ka na hakilina kura de bɛna don la o kura ye k'a fɔ u bɛna fɛn dɔn u bɛna fɛn sɔrɔ u bɛ se ka fɛn kɛ u yɛrɛ ye cogo min na u bɛ se k'u denw ta cogo min na u bɛ se ka Mali yɛrɛ kɔrɔ ta cogo min na ka u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la a bɛ fɔ tubabukan na cogo min na épanouissement u bɛ épanoui c'est-à-dire que u bɛ bɔ nin cogo la u bɛ hɛrɛba sɔrɔ u tɛ siran mɔgɔ ɲɛ u tɛ nɔrɔ mɔgɔ la u tɛ boli mɔgɔ kɔ u b'u yɛrɛ ta. Tabarakala senyɛrɛ kɔlɔ kalan ka ɲɛsin M5 RFP muso bolofara dɔw ma n'an bɔra yen nɔ ADP Maliba o section bolofara min bɛ commune 5 na olu fana ye hakilina dɔ ta jɔakun laban in na n'o bɛ tali kɛ ka taa lajɛli fu kɔni kɛ Kalabankura ale Asako o matarafaba ma bɛɛ lajɛlen ye ka tilen ka maaw lajɛ gansangolo olu b'u jɔ n'a ye ni min ka bana yɛrɛla sumaya nasaratigɛ la u bɛ furaw jɔnjɔn ta ka di olu ma walasa u ka se k'u yɛrɛ kɛnɛya dɛmɛ do ka ɲɛsin maa minnu ma n'u ka se tɛ maa bɛɛ ta bɔ kɔrɔlen u bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ nin waati na janko ni mun ye sumaya yɛrɛ walankata waati an ka jamana kɔnɔ an ye hakilina dɔw sɔrɔ a ko ɲɛw kan an k'u lamɛn. Dɛmɛ u ma min bɛ se ka sumaya bana kɛlɛ an y'a kɛ u bɛ consulter fufu fura bɛ di bɛɛ ma fufu fana donc an bɛ ka kɛ dɛmɛ de kama ka yira an ka population na k'a fɔ ko u kanu b'an na u ka santé kanu b'an na u ka bien qualité de vie k'a falen u kanu b'an na nin tɛ fɛn kura ye parce que an ye fɛn caman kɛ hali sexe kɔnɔ wɛrɛw la yan commune 5 kɔnɔ min tɛ nin yɛrɛ dɔrɔn fana ye o kɛ couche défavorisée de mɔgɔ minnu ni seba t'u ye parce que fɛn o fɛn ni seba b'u ye bi don in na nin kɛnɛ kan yan u tɛ na yan olu bɛ taa o furakɛ Tunisie wala u bɛ taa Golden na ni an y'a kɛ c'est une action de proximité an b'a wele an b'a fɔ cogo min nin ye an bɛ gɛrɛ an ka population na cogo min na ka dɛmɛ k'u ye immédiatement ka ni problème b'u kan n'o ye santé ko problème ye ni an bɛ se ka solution min apporter o la. U ye lajɛli min na boloda bi kosɛbɛ an bɛ se k'o fɔ ka barika da o la ADP Maliba bawo la an bɛ waati min na samiya na sisan sumaya bɔlen bɛ kosɛbɛ donc denmisɛnw bɛ ban mɔgɔkɔrɔbaw bɛ bana donc u nana ni test min b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ se ka dɔn ka fɔ ko pali mɔgɔw la donc o test min fana bɛ kɛ n'o test min kɛra fɔlɔ en fonction n'an ye jaabi ye cogo min na an bɛ se ka banabaatɔ furakɛ cogo min an b'a kɛ ten voilà. Ne ko an b'a fɔ population ye ka bɔ ka na lajɛli kɛ kosɛbɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan sumaya bɔlen bɛ kosɛbɛ ani ka fɔ ADP Maliba ye fana u ye initiative min fana ta a ka ɲi kosɛbɛ donc u kana dan Bamakɔ dɔrɔn ma n'u bɛ se ka bɔ fana ka taa kɔfɛlaw la fana parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw fana banalen bɛ yɔrɔ min u bɛ moyen t'u kun ka taa dɔgɔtɔrɔso la donc chaque année aussi n'u bɛ se ka fɔ ni ye ka nin bana ninnu kɛ samiya fɛ o bɛ diya. Tabarikala nin ko in na min ye tabarikala caman bɔra a la maa fɔlɔ min yɛrɛ joli sɛgɛsɛgɛra sumaya ko nasiratigɛ la o ye section 5 ma ɲɛma maître Mpaye Babakar Chune ala taara pali ye ale yɛrɛ la ale fɔlɔ ka furaw dira ka pikiri kunfɔlɔw kɛ yen nɔ sigidaladenw nisɔndiyara ko ninnu na kosɛbɛ kɛnɛya nasiratigɛ la n'an bɔra yen nɔ an bɛ sin ka kari ta joona an bɛ taa somasokaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ olu ka jɛkulu min ɲɛsin ni dugu yiriwatɔ ma ni o ye association pour le développement des somaso ADS olu kɔni ka maa ɲɛmaw ye hakilina ta kura ye ɲinan sa in na ka se ka taa yirituru hakilina dɔw sigi minnu bɛ tali kɛ sigida yiriwali baara ni u sen doli sigida lakana ni koɲɛw la a bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛrɛlen la ko ninnu ɲɛmaya tuma Mali ka ministre saba jɔnjɔn sigida lakanani ni dugukolo ko da labɛn ni koɲɛw olu bɛɛ lajɛrɛlen ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana faamaba caman wɛrɛ ma ni ADS ma somasokaw ye bonyaba kɛ nin kɛnɛ in kan na min kɛra sababa ye an ka kibaruya ɲinina Bakari Sidibe Seydina Umaru Keita Isa Kaba Sidibe nin bɛɛ lajɛlen taara somaso hali bi ko a yen jali fɛ an ka kunnafonidila dɔw mana fɔlɔ ko an bɛ ci bila dugutigi ma k'u bila kana mun bɔra ko la an k'a lajɛ.
abi san caman bɔ jɛkulu min be n'an ko a ma association pour le développement de Somaso n'a daɲɛsuru ye ADS ye olu bɛ baarabolo dɔ sigi sen kan yaasa k'u ka yɛrɛmarakafo taaɲɛ baaraw la ɲɛnamaya o de kama san o san Somasokaw an'u kanubagaw bɛ bɔ ka don dɔ ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin jirituru ma ɲinan san ye san 2021 u sera ka jirisun 15 de turu Somaso kɔnɔna na. Parce que on a compris chaque fois que les forêts se font rares, c'est un peu les mésententes qui naissent. An ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko kungo bɛ ka dɔgɔya o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka na ni mankan caman ye walasa cogo min na ka se k'o mankan bali togodaw la an bɔla ka ni campagne min bɛ tali kɛ yirituru kan k'o bila sen kan Somaso se ka waati yɛlɛma kɛlɛ n'a bɛ wele ko changement climatique ka fara ninnu bɛɛ kan an bɔla ka hakilina wɛrɛ bila sen kan min bɛ tali kɛ ka sow jɔ ka sɔrɔ yiri t'a la ani nɛgɛ t'a la o bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ bɔ an ka yiri tiɲɛtaw la ni sojɔminɛn yɛrɛ sabatila jɛkulu fɛ n'a bɛ wele l'association pour le développement de Somaso l'ADS wa ni baarakɛminɛn in a bɛ birikiw fana dilan de nos ressources forestières. Ministre min ɲɛsinen don sigida jɛya ani yiriwa kuntagalajan ma ale tun b'a kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya yira ani k'a yira k'a fɔ Somasokaw ka fasoden ɲumanya wale a bɛ tali kɛ hakilinala mun talen don jamana ɲɛmaw fɛ n'o ye ka jiri caman turu ɲinan san in kɔnɔna na. N'i ma k'i ka jamana fɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛna baara in nɔ na Ala k'an kisi o ma an b'o baara de la bi jiri bi turu a bɛ entretenu a bɛ kɔrɔbaya a bɛ kɛ an sago ye n'o kɛra jamana bɛ k'an sago ye n'o kɛra jamanadenw bɛ lafiya a y'an denw fo u ka wale ɲuman dɔn u ye min jira an na bi o bɛ sama bɔ ne hakili la an ka communicateurs bɛ yan ministère communicateurs bɛ yan min yera Somaso yan an bɛna walankata Mali bɛɛ kɔnɔ pour que bɛɛ k'a kɛ tan bɛɛ k'a kɛ i n'a fɔ Somasokaw b'a kɛ cogo min. Merci beaucoup. Association pour le développement de Somaso maaw u ka wale mun filɛ nin ye n'o ye san o san ka dugudenw fara ɲɔgɔn kan ka jiri turu Somaso dugu kɔnɔna na a baaraw jukɔrɔma donna Fondation Mali Vert fɛ wa a kɛra sababu ye kungo kɔnɔna lakanali k'o kɛ duguden kelen kelen bɛɛ hamina ye kɛnɛ in kuncɛ wagati se ko ni dɔnko tigilamɔgɔ caman olu y'u bila o fila n'u dɛbɛ la. Tabarikala Somaso an n'a ɲini ADS fɛ k'u ka taa Bɛlɛdugu yiri 15 turula Somaso ka 25 turu Bɛlɛdugukaw ye k'ale bɛ n'a ka bi a bɛɛ bɛ sigida ni jamana yiriwali baara kɔ an na t'o kɔnɔna na ka bɔ kibaruya kɔnɔ waati sɛbɛkɔrɔ jabara sabula sanga 42 o bɛ nɛgɛ ale ɲɛ 7 ka nin waati na an ka maa o maa ka montre ka ɲi o b'olu ka jateminɛ na n'o tɛ montre bɛ dɔw tɛgɛ la jako la te ɲuman tɛ se k'u ɲininka lɛrɛ la ni ma munumunu salo kɛ to mota ma bla flo e kun ka me joni ma ani no no montru tene te gala so ma dai na e koni bi kele de ni so fa pasi ka bi an don to ya yi daga fuko mun ti kele ke ti mama bi ma kana sema d'après les to ambushi reste dans mon petit e bora ka min ke so jume do baby montru ni u te gala ti jabola Amadou ambi foni metalike donc ibaru aleta ko folola wato ame ansensen kataka anga siraba kanola Amadou ambora Somaso anya ka fo yiri turu koni onyo nyale no wani saon sai ni meke Somaso ka fe no o ba ira ka Somaso ka olu koni garziga nyuma soro ka seka ne wali ya nyuma matarafa uga dugu konnala dona na to la amfine be wuli ka jo sabati kata numbozo kataka yiri kata yiri turu ke kanga erezo ko la be inshallah ala mabaji foshikana ameta sori Ibrahim Diallo fanfe so komedaina an wasira ba bi la hala jumene konnala na manye kan sulla ka wuli ne ma konnala fem koni ala ye ayaka baraka shuro san woni shira kana baba koni alamini na ka kenyani oye so komedaina sira ba bi la hala jumene konnala sira kamara an wani ke kara fitikido abena wele bla sorima